muso kɛlɛ ye ko ye jamana in kɔnɔ je pense que dɔgɔtɔrɔ dɔrɔn ka ko tɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ ka cɛsiri jamana maabaw bɛɛ cɛsirilen don pour que fɛn fɛn ye muso saya ye o ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ ala b'a ta kɛ mais an fana jɔyɔrɔ ye min ye f'an k'o kɛ donc o sababu la ɲinan dɔrɔn tɛ ɲinan y'a san caman ye an bɛ dɔgɔkun dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko semaine de continuum de soins n'o ye waati ye min ye waati min a bɛ mɔgɔw la hakili lajigin k'a fɔ ko problème nin a bɛ yen donc bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la bɛɛ kan ka min kɛ i kan ka se k'o kɛ o hukumu kɔnɔna na ayiwa an ta ye min ye fɔlɔ o ye kunnafoni di ye a b'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni n'o ma di a di waati bɛ a di cogo la ayiwa baara min bolo a tɛ se ka ɲɛ donc o kunnafoni di an y'o kɛ fɔlɔ k'a ɲɛsin an ka autorités ma ani an ka diinɛmɔgɔw ni fɛn fɛn bɛ kɛ sɛbɛn min ye min jɔyɔrɔ ka bon nin yɔrɔ in na je pense que kunnafoni bɛ d'u ma ka tila ka kunnafoni di dɔgɔtɔrɔw ma n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔw CSRF dɔrɔn tɛ CSCOM dɔgɔtɔrɔw ani maternité rurale ani privé c'est à dire que musow bɛ passer maa o maa fɛ sani ka se anw ma CSRF la yan nɔ parce que n'i y'a ye a chauffeur c'est que mɔgɔ de ma disposition ta joona sinon depuis dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na n'u ye disposition dɔw ta a tɛ se fɔlɔ évacuation ma mais n'i m'o kɛ a bɛ se évacuation ma o évacuation dun n'a kɛra n'a sera anw fɛ yan o k'a sɔrɔ anw fana labɛnnen don pour que ka se ka muso ninnu ta en charge o kama de an ma tulon kɛ jeliko la an ka laboratoire fana bon joli bɛ sɔrɔ cogo o cogo vraiment an y'o bolo da donc n y'a f'i ye cogo min na an ye ka labɛnw ye kunnafoni di ka cari pour que bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in ye semaine min hakili jigi semaine don pour que muso kɛlɛ o kana kɛ an ka district kɔnɔ laɲini n'a sabatira bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ko muso i ko du parce que ni muso tɛ yen du tɛ yen ni den tɛ yen du tɛ yen hali anw minnu ye cɛw ye an bɛ fɛn fɛn kɛ muso kama de don an'an denw olu ka jɛlasigi olu bɛ se ka kɛnɛya cogo min na pour que du ka se ka yiriwa ayiwa n'a sabatira caman bɛ muso kɛlɛ la n'u bɔra muso kɛlɛ la musakaw dépenses bɛ dɔgɔya parce que ni muso taara dɔgɔtɔrɔso la n b'a f'i ye ɲani don dɛ i tɛ sunɔgɔ i bɛ wari bɔ ni ala ma fara i kan fana ni saya bɔra a la o kɔni o ye ça veut dire que ni an m'an janto a bɛ fantanya de juguya quoi parce que i ka wari bɛɛ bɛ ta k'a don a la bon n'a tiɲɛna fana vous voyez le problème dɔw yɛrɛ bɛ ban ka denyɛrɛnin to o ye maɲumako de ye donc n'a sabatira je pense que kɛnɛya bɛ sabati jamana kɔnɔ jamana sɔrɔ bɛ yiriwa duw fana bɛ yiriwa je pense que bɛɛ nisɔn bɛ diya bɛɛ bɛ kɛnɛya sɔrɔ fana. Welewelekan jumɛn b'i bolo ka lase banabagatɔ somɔgɔw fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ ma. Welewelekan min bɛ n bolo c'est pour dire que an ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn a ma mais o t'a bannen ye dɛ c'est à dire que o baara min filɛ ka kɛ nin sɛbɛnni kɔnɔ o ye abada baara de ye c'est à dire don o don ala ye dugujɛ o dugujɛ da o kan ka kɛ an ka baara de ye c'est à dire que k'an janto musow la c'est à dire que retard minnu bɛ mɔgɔw sɔrɔ pour que ka se ka muso kɔnɔma lase a seyɔrɔ la o retard ninnu an ka olu bali parce que retard fɔlɔ ye jumɛn ye o daminɛ du kɔnɔ fɔlɔ du kɔnɔ ni muso mɔgɔ bɛ sonya na furakɛli la dɔ de kan ka décision ta so kɔnɔ pour que a ka se ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ dɔ de bɛ musaka bɔ a ka dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔ tuma dɔ i b'a sɔrɔ gɛlɛya caman b'o kɔnɔ u bɛna fɔ ko wari tɛ yen a ka taa wari ɲini ou bien karisa de kan ka a décision ta karisa a bɔra a taara dugu la an k'a kɔnɔ sani u ka décision ta ka muso lase dɔgɔtɔrɔso la a bɛ tuma dɔ a bɛ temps ba ta o b'a to ni basibɔn b'a kan sisan muso basi bɛ bɔn a bɛna kɛ ɲangata ye o ye retard fɔlɔ ye retard filanan n'a sera dɔgɔtɔrɔso la CSCOM na ka bɔ yen nɔ ka bolifɛn ta ka na se CSRF la yan nɔ o fana ye maɲumako ye tuma dɔw la muso bɛ se dɔgɔtɔrɔ CSCOM na ambulance bɛ wele tuma dɔ ambulance sira man ɲi o kɔni o tɛ mɔgɔ nɔ ye mais tuma dɔ i bɛ sɔrɔ ambulance bɛ se mais sani u ka labɛnw kɛ k'a fɔ ko a ye taa o fana bɛ temps ba ta ou bien a sera dɔgɔtɔrɔso min na i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔmuso min bɛ yen nɔ a ka faamuyali ma bon kosɛbɛ a b'a fɔ bon i jɔ n ka a lajɛ fɔlɔ
n ka dɔɔni kɛ ni muso ye fɔlɔ sani n ka tuma dɔ a bɛ mɛn ni muso ye kojugu donc o bɛɛ bɛ temps ta donc tuma min na décision ta k'a fɔ ko a ye muso évacuer o b'a sɔrɔ cɛnni kɛra ou bien cɛnni sɔrɔla ka kɛ donc o ye retard filanan ye retard sabanan n'a sera dɔgɔtɔrɔsoba la yan fana sani a ka se a ye problème sɔrɔ a selen yan fana tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ min kan ka a lajɛ jɔn na ka a opérer i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔkɛ tɛ yen ou bien jeli ma sɔrɔ ou bien ko wɛrɛ bɛ don a la k'a fɔ ko min bɛ garde la a taara dumuni kɛ yen fɛ olu bɛɛ ye fɛn min b'a to vraiment a bɛ retard ta donc o retard sugu ninnu vraiment an kan ka ko bɛɛ de kɛ pour que ka olu kɛlɛ donc n y'o ladilikan min fɔ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa min ta ye retard fɔlɔ ye o k'i jɔyɔrɔ fa o kana an k'an teliya ka décision ta ka lase CSCOM na o maternité rurale la o clinique privée la o an k'an jija muso kana traîner an bolo yen nɔ CSCOM la fana an fana labɛnnen don ka o accueillir donc k'a fɔ banabagatɔw ye k'a fɔ duguladenw ye an b'u ka bila dilan bɛɛ ka dɔgɔtɔrɔ dɛmɛ pour que an ka se ka muso kɛlɛ an k'o kɛ koba ye an yɛrɛ fɛ yan. ka kumakan laban n bɛ vraiment fɛn fɛn kɛra sababu ye k'an dɛmɛ nin baara in na professeur technicien n'a ka équipe ONASR n'u ka équipe ani aw yɛrɛ Sirifila TV aw bɛ baara min na aw bɛ jɔyɔrɔ min na vraiment je crois que an bɛɛ ɲɛ b'a la vraiment an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka kunnafoni jɛnsɛn pour que bɛɛ k'a sɔrɔ pour que muso saya muso kɛlɛ a ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ ka kuma laban ye. Bon dumuni bɛ kisi cogo min na fɛɛrɛ min b'an bolo anw bɛ baara la yan wagati bɛɛ ka taa sɔgɔma fo ka taa se sɔgɔma 24 heures sur 24 heures donc i nana an fɛ yen wagati dɔgɔtɔrɔso la i bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan denw bɛ se ka labɛn cogo min na n'u bɛ occupé denw na ni minnu kan ka lada olu bɛ lada k'u ka prise en charge kɛ ni minnu kan ka lajɛ ni fɛn t'u la u bɛ bila ka taa so an kɔni an bɛ yan wagati bɛɛ 24 heures sur 24 heures an bɛ yan o la i nana wagati o wagati i bɛ dɔgɔtɔrɔso la pour ça ok ni ko denw bɛ s'an ma ni gɛlɛya min o gɛlɛyaw ka ca a fɔlɔ an b'a fɔ ma an ka jargon na souffrance c'est-à-dire den minnu bɛ yen n'u sɛgɛnna jiginni kɔnɔna la o y'a fɔlɔ a filanan prématurité den minnu bɛ yen n'u nana ka sɔrɔ u ma se c'est-à-dire ba ka kalo kɔnɔntɔn ma dafa a sabanan o ye infection ye den ni infection bɛ na bɔ n'i y'a mɛn den ni infection cela veut dire que infection sɔrɔ ba fɛ donc ni infection bɛ ba la a bɛ se ka yɛlɛma den fɛ o y'a sabanan ye a naaninan o bɛ se ka kɛ malformation ye c'est-à-dire den minnu bɛ yen ni problème b'u ka dilanniyɔrɔ la malformation cardiaque b'o la malformation articulaire b'o la donc an b'olu de sɔrɔ kosɛbɛ an fɛ yan. olu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin den ma. o kɔlɔlɔ ye min ye n bɛ fɔlɔ prématurité la parce que prématuré de ye kun fɔlɔ ye an fɛ yan ka laban kɔrɔ farafinna Afrique kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ min ye den saya kun fɔlɔ ye mun na se donc o kɔlɔlɔ ye min ye a den bɛ kɛ den fitinin ni den kɛra den fitinin c'est comme mangoro gere a ma mɔn donc il y aura des problèmes de retard psychomoteur intellectuel a bɛ se ka banaba yɛrɛ kɛ prématurité kɔnɔna la. Souvent même prématuré nous y'u da kɛmɛ o kɛmɛ a caman na u ni balo ma ca kosɛbɛ mais ça a bɛ dépend prématuré yɛrɛ kɛcogo la n'a a na wagati la donc o y'o kɔlɔlɔ ye bon den minnu bɛ souffrance kɛ fɛnɛ olu bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye je pense que a b'u caman ye carré kɔnɔ c'est à dire u bɛ kɛ denw ye i b'a sɔrɔ u tɛ tagama kuma na u tɛ kuma la u tɛ sigi u sigi kuma la donc o souffrance ɲɔ ye an b'a fɔ o ma souffrance cérébrale ça c'est dû à l'accouchement ni jiginni gɛlɛyara kojugu o y'o kɔlɔlɔ dɔ ye. Donc en d'autres termes aéré mental ni den tɔw tɛ kɛ kelen en fait ils seront en retard sur toutes les acquisitions voilà. Donc min ye infection o kɔlɔlɔ o bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ infection par exemple infection néonatale bɛ se ka kɛ méningite donc ni mɔgɔ min ye méningite ko fɔ i bɛ se ka fɛn caman fɔ denyɛrɛnin bɛ se ka méningite sɔrɔ c'est possible a bɛ se ka méningite sɔrɔ donc méningite i b'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ye cogo min na mais mɔgɔkɔrɔba ka banakisɛ ani denyɛrɛnin ka banakisɛ tɛ kelen parce que denyɛrɛnin ka banakisɛ ale b'o ta ba de fɛ mɔgɔkɔrɔba ka banakisɛ ani denyɛrɛnin ka banakisɛ tɛ kelen méningite la mais a bɛɛ ye kɔlɔlɔ kelen ye surdité retard épilepsie ainsi de suite mais a bɛɛ y'a kɔlɔlɔ kelen mais banakisɛw de tɛ kelen. est-ce que a kɔrɔbayala a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka tout à fait a kɔlɔlɔ min i n'a fɔ hydrocéphalie a kunkolo bɛ se ka bonya ji bɛ jigin kunkolo kɔnɔ a bɛ se ka a b'a bila retard psychomoteur la a bɛ se ka na ni tingirimasiɲɛ yɛrɛ ye den na épilepsie n'an ko ma épilepsie. welewelekan jumɛn bon welewelekan minnu bɛ yen bamananw ka kuma don n'i y'a mɛn den ɲuman ba ɲuman don ba ɲuman tɛ dɔwɛrɛ ye peseli kɔnɔna la kɔnɔmaya kɔnɔna la il faut que baw ka peseli kɛ ka ɲa au moins ka écho kɛ u kana dɔgɔtɔrɔso la u lajɛ parce que ni ba protégera den bɛ protéger donc ladilikan min bɛ o ye ni muso gasigɛra ka ban ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka peseli matarafa a ka jolitaw kɛ a ka échographie kɛ n'o kɛra a bɛ den ɲuman di den min ni kɔlɔlɔ tɛ bon kumakan laban ye jumɛn k'aw fo ka semaine de continuum fo ka kalabankɔrɔ baarakɛlaw bɛɛ fo k'an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo
kɛ na kuma kala ba ye an kɛlen don ka mun bolo da i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na a kɛra nin semaine ye o kɛra semaine tɛmɛnenw ye an ye fɛɛrɛ sigi sen kan kalo 3 o kalo 3 association dɔw an fɛ yan kalo n'o ye karatekaw ye ani ambassade mɔgɔw olu bɛ jeli di donc olu bɛ jeli di poche min bɛ sɔrɔ la pas moins de 350 poches chaque 3 mois mais u bɛɛ tɛ jɛ ka di ɲɔgɔn fɛ donc o hukumu kɔnɔna la an ka jeli disponibilité c'est de façon permanente voilà frigo yɛrɛ de y'a la sa a y'a ye sa option b'an bolo ani option bɛɛ bɛ yen presque groupe sanguin bɛɛ bɛ yen même groupe minnu sɔrɔ man di olu b'an fɛ yan. O b'a yira k'a fɔ ko joliko gɛlɛya min bɛ kɛ kɛnɛyaso tɔw la aw ka yɔrɔ sen kɔrɔ. Hakili la kɔni ma da la n'o bɛ k'an fɛ yan parce que n'i ye labɛn sabati i y'a fɔ cogo min na nin dɔgɔkun don nin dɔgɔkun tɛ ni labɛn sabati kɔni dɔrɔn b'a fɔ a ka ca Ala fɛ joli gɛlɛya ma da la ka fɔ ni e b'a santi parce que jeli nin fo a ka di de bon ni donneur de tɛ yɔrɔ min na olu ta bɛ gɛlɛya an kɔni ye ni fɛɛrɛ sɔrɔ ka nin sigi association ninnu barika la kalo 3 o kalo 3 u b'a di wa 12e édition yɛrɛ tɛmɛna le 31 janvier o tɛmɛnen u ka 12e édition ko la I bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna joli nafa kan. bon jeli nafa tɛ ban parce que banabagatɔ mana se jeliko dɛsɛ hukumu kɔnɔna la fura wɛrɛ foyi t'a la jeli kɔ parce que an bɛ don min na fo bi jeli ma se ka dilan scientifique fɛ fo mɔgɔ de k'a di ni mɔgɔ y'a di ni mɔgɔ mago b'a la a bɛ ta k'a k'o la jeli nafa yɛrɛ ka ca mɔgɔ min b'a di a nafa b'o kan a bɛna di mun fana ma tuguni a nafa b'o fana kan donc c'est comme tɔnɔ fila don parce que ne y'a di i m'a di o jeli ka ɲɛnamaya dan ye 120 jours n'o tile 100 ani 20 a bɛ sa jelikisɛ ninnu bɛ sa donc yanni a k'a sa n'i y'a di o nafa bɛ e yɛrɛ farikolo kan parce que a kelen ko kunkolo n'i ye kunsigi di i ka kunsigi kuranin bɛ bɔ o cɛ ka ɲi donc n'i ye jeli fana di kura minnu bɛ na olu ni force bɛ na olu ni kɛnɛya bɛ na u bɛ bana kɛnɛ donc i b'a ye nafa fila don. Welewelekan jumɛn b'i bolo. bon welewelekan bɛ ne da kɔnɔ joliko yɛrɛ hukumu kɔnɔna la fura foyi t'a la f'an ka to ka n'a di de donneur volontaire n'an b'a fɔ olu ma ko donneur volontaire ka n'a di ka sɔrɔ wariko tɛ fɛn wɛrɛ ko tɛ ka dɔw ka kɛnɛya fana ɲɛsigi n'o ye wele bila bɛɛ ma kalo 3 o kalo 3 ka to ka n'a di. Kumakan laban jumɛn b'i bolo. bon n bɛ foli de kɛ n b'aw yɛrɛ fo ala ni cɛsiri la wulikajɔ na parce que an mana kuma fɔ yan cogo o cogo n'a tɛ se a se yɔrɔ la a bɛ komi tɔgɔ jɛ donc ka population yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛna jeli di régulièrement n'an k'u ma ko donneur volontaire n b'a fɔ olu fana bɛɛ lajɛlen. ok n ka foli ɲɛsin semaine continuum donc vraiment c'est une bonne semaine an ye lajɛ ka semaine avant ça an ye information sɔrɔ semaine in kan donc lajɛ caman kɛra pour que k'an informer donc information d'an ma c'est une bonne semaine parce que a bɛ muso kɛlɛ informer a b'an permettre de savoir ka muso kɛlɛ ban ou bien ka a bali voilà. A tɛ se ka kɛ ni minɛn t'i bolo a tɛ se ka kɛ ni personnel fana qualifié t'i bolo donc an kɛlen k'o labɛn sabati cette année quand même an mago bɛ se baarakɛminɛn minnu ma olu ka se ka k'an bolo kɔrɔ puis mɔgɔ fana ka kɛ an bolo chaque fois ni den nana an n'u ka se ka on soit prête k'u kunbɛn quoi. donc an ko o labɛn de b'an bolo fɔlɔ. ok gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan aw ka baara in hukumu kɔnɔna na. non gɛlɛyaw tɛ ban n'i ko gɛlɛya ka ca gɛlɛya baarakɛminɛn dɔw dafaw b'a la gɛlɛya bɛ se ka kɛ fɛnɛ même an yɛrɛ ni den somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que farafinna n'i ko i bɛ den lada ko fɛn bɛ den na a ma nɔgɔn ni denyɛrɛnin nana diɲɛ na n'a man kɛnɛ ou bien ni problème bɛ yen fa bɛ girin ba bɛ girin mɔmuso mɔkɛ maintenant k'olu bɛɛ lafaamuya pour que ka se ka den sɔrɔ k'a furakɛ ka k'i sago la a gɛlɛya ka bon kuma b'a la kojugu kuma dɔ la et puis wagati dɔ la i bɛ den yɛrɛ ta u b'a fɔ ko wari t'u bolo ka fura san bon anw yɛrɛ fana dun bɛ yan ni fura t'i bolo kɔrɔ maralen o la a ko ka gɛlɛn
donc o ye gɛlɛya belebeleba yɛrɛ y'an kan voilà minɛnko gɛlɛya ɲinɛ kɔni alhamdulilayi caman bɔr'o la sinon minɛnko gɛlɛya kuma mais ɲinɛ alhamdulilayi caman bɔra mais hali bi dɔɔni dɔɔni bɛ yen par exemple comme an bɛ ni den nana n'a ma ɲinɛkili ka ɲɛ an b'a ballon min ta ka fiɲɛ d'a ma o gɛlɛya an yɛrɛ ɲɛma an ka salle kɔnɔna la an bɛ se ka den 30 sɔrɔ ni salle fara yɛrɛ a bɛ se ka taa 30 la maintenant hali n'a kɛra den 2 3 bɛ yen n'olu bɛɛ na ni mago bɛ ballon na k'i u fɛ ni ballon kelen b'i bolo yanni ka se dɔ nin ma retard bɛ ta et puis o man kan yɛrɛ ka bɔ dɔ la ka taa dɔ la il faut que normalement o minɛn ninnu sugu ka ca yan bolo ani n'u mago bɛ oxygène na souvent lunette min bɛ don nun na pour que ka fiɲɛ latɛmɛ o lunette fana caman t'an bolo ani n'u ye nɔgɔji kunu juru dɔ bɛ an b'o don n'an b'a fɔsɔn don pour que ka nɔgɔji sama ka bɔ bon n'o fana caman t'i bolo a bɛ baara gɛlɛya donc o minɛn fɛn ninnu olu fɛn b'a na dɔɔni tanya b'a na dɔɔni welewelekan ayiwa welewelekan bɛ yen nɔ donc comme n'a fɔra den mɔgɔ kelen tɛ et puis an ka bila an kun na n'an bɛɛ y'an sigi ko fo jamana k'a kɛ tan jamana k'a kɛ tan tɔ a ko bɛ gɛlɛya donc ni bonne volonté minnu bɛ yen u yɛrɛ ɲɛ b'a la denyɛrɛnin a tɛ kuma a tɛ fosi n'a degunnen don k'o ka gɛlɛya a bɛ b'a fɔ n'i bɛ ka bagan furakɛ donc ni fɛnw dafalen t'i bolo a man nɔgɔn donc ni min se kɛra min ye a kɔni ka na n'a ye an tɛ baasi la an mago bɛ fɛnw na minɛnw b'a la fɛn caman furaw b'a la donc o welewelekan de bɛ yen ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin an yɛrɛ ka ministre de la santé n'a ka jama ma donc ka ɲɛsin population yɛrɛ ma parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ k'u bɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de donc o de welewele bɛ ne bolo ni min hakili tora an na an kɔni bɛ yan nɔ an tɛ ban fɛn na a ka ca fɔlɔ yɛrɛ o bɛ ɲɛsin an yɛrɛ ma donc faut que an ka faamuyali kɛ ni denyɛrɛnin bɛ bila ka na furakɛli la an ka kuma ɲɛfɔ somɔgɔw ye tuma dɔ la k'o bila ka na den bɛ na a bɛ furakɛ donc n'a nana ladali bɛ se ka bɔ a la komi ladali tɛ bɔ a la donc ni baaraw nana n'u hakili y'u kun na o bɛ baara nɔgɔya mais souvent n'an ye den bila ka na taa dɔrɔn u b'a lajɛ donc n'an sera yan nɔ an ni parents bɛ jigin ɲɔgɔn na parce que n'an ko ayi den nin kan ka lada i b'a ye u b'u kan to ayi o ma fɔ anw ɲɛna donc an bɛ jigin ɲɔgɔn na o yɔrɔnin na o bɛ baara gɛlɛya an bolo dɔɔnin filanan ye min ye fɛnɛ o denyɛrɛninw ka yɔrɔ de don den min wolola bi yɔrɔnin kelen a ma dege kɛnɛmana la microbe ni fɛnw caman germe caman bɛ kɛnɛma donc an b'a kɛ de sorte que u ka isoler dɔɔnin pour que u kana banakisɛ wɛrɛ sɔrɔ mais an y'a ye parents ninnu t'a faamuya ni min nana bɛɛ b'a fɔ n ka don kana n jɔ den kunna donc an bɛ o gɛlɛya b'an bolo n'u nana n'an k'u tɛ don an bɛ jigin ɲɔgɔn na tuma caman o fɛn ninnu na o degun b'an kan donc ni population bɛ se k'o faamuya k'a dɔn an b'olu de ka baara la den ninnu b'an bolo wagati kunkurunin dɔrɔn de don n'u fusayara u bɛ taa so donc ni min b'a fɛ k'a lajɛ o b'a ye so mais n'a fɔra bɛɛ ka nin ɲɛ d'a kan a man nɔgɔn donc o welewelekan bɛ yen donc n y'a fɔ cogo min na donc n'o ye dɔgɔtɔrɔ ka wulikajɔ minnu kɛra an ka sigida la donc k'a fɔ an ka RD santé n'o y'an ka CSCOM ye donc a 28 bɛɛ labɛnna o la donc plateforme yɛrɛ b'an bolo ala ni an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye médecin chef yɛrɛ ka wulikajɔ ye donc salon an y'a ye a ye nɔ bɔ kosɛbɛ parce que an sera ka dɔgɔkun in bɛɛ kɛ an bɛ ala tanu gɛlɛyamaya la donc ɲinan fɛnɛ an ye dɔ de fara o fɛɛrɛ ninnu kan pour que vraiment muso kan ka to ani denw kan ka to muso kɛnɛ ma donc o kɔni y'an ka wulikajɔ ye donc n'o ye ɲinan fɛnɛ ye an ye RD santé kura sɔrɔ donc olu fɛnɛ farala kan ɲinan n'o ye cɛ ka na ye donc an bɛ se ka min fɔ depuis kunun wulikajɔw kɛra kunnafoniw dira ka se an ka sigida ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma donc min y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye min ye an ka misiri kɔnɔnaw ye ani acteurs communautaires bɛɛ fo ka taa se an ka musojɛkulu minnu bɛ sigida ninnu kɔnɔ donc an ka plateforme ninnu DTC ninnu bɛɛ bɛ yen donc kunnafoniw bɛɛ bɛ di donc bi depuis 9h pile donc fɛn o fɛn kɛra kunun donc an ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔ donc a bɛɛ ye kunnafoniw dira donc vraiment nin yɔrɔ la an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo minnu y'an permettre vraiment ka se ka nin baaraw sigi sen ni kɔni kisili
kɔrɔ de y'a ye an bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o jumɛn ye o ye ka kunnafoni di du kɔnɔna ninnu na parce que yanni an ka se jiginni ma kɔnɔmaya de bɛ yen donc o tɛ se ni matarafali n'o ye surtout an bɛ taga an ka baroni minnu kɛ sigida kɔnɔ an k'an jija kosɛbɛ ka kunnafoni di donc muso lasirilen ninnu ma ni an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na an k'an cɛsiri minɛnkow la pour que gɛlɛya foyi kana sɔrɔ ni muso nana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ donc an ka taa an ka kunnafoni di yɔrɔ fana na ka kunnafoniw jaabi i n'a fɔ an ka jamana y'a ɲini cogo min na an yɛrɛ b'a ye nin wagati laban ninnu na vraiment an b'an ka département fo n'o ye ministère de la santé et de l'action sociale ye baara minnu bɛ ka kɛ nin sira ninnu kan donc an bɛ min fɔ dɔrɔn an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma vraiment ka kunnafoniw jari ni an k'an cɛsiri an ka sigida dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na parce que ni baaraw kɛra yen ka ɲɛ a ka ca ala kɔlɔlɔw bɛ dɔgɔya dɔgɔtɔrɔfoli don nisɔndiya don an bɛ dugawu kɛ vraiment gɛlɛya foyi kana sɔrɔ ɲinan dɔgɔkun in kɔnɔ et puis n bɛ min ɲini dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye CSCOM DTCO ye donc an k'a dɔn nin ye ɲɛbilaw de ye mais a dabɔra de a ka kɛ continuité donc semaine continue min tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an k'a kɛrɛkɛrɛ mais hali o kɔfɛ n'an ma min fara an ka na fɛn bɔ a la an ka laɲini kɔni ye min ye vraiment Mali santé ko a ka sigi sen kan n'o ye vraiment an ka dɔgɔtɔrɔso misɛnmaninw ka se ka baara kɛ sigida ka kɛnɛya sabati donc an bɛ foli kɛ vraiment an b'an ka médecin chef fo k'an ka district sanitaire bɛɛ fo ka acteurs bɛɛ fo an ma ni lamɔ si kɔnɔ donc vraiment ni kɔni ta ye nisɔndiya ni foli donc ala ka baara in tɔ sabati. D'autres DTCO et donc ça nous permet de renforcer la surveillance. La surveillance est renforcée, donc qui va permettre d'éviter surtout tout ce qui est décès évitable maternel et néonatal. Et à mon niveau, c'est que là, bagato là, parce que casser le docteur sur la journée, ça permet ka muso saya kunbɛn ani ka denmisɛnninw masa duuru sɔrɔ olu fana ka saya éviter voilà donc an b'a f'u ye u k'u impliquer nin semaine in na u ka kunnafoni cari donc ka semaine fɔ bɛɛ ye ka kun fɔ bɛɛ ye qui permet vraiment de montrer que les autorités pensent à la santé et qui veulent vraiment combattre la mortalité materno-infantile. La population de dɔgɔtɔrɔso fréquente u bɛ na peseliw bɛ kɛ kunnafoniw bɛ d'u ma u b'u impliquer CSCOM ko caman na. An bɛ min fɔ population ye fɔlɔ c'est que c'est de u ka dɔgɔtɔrɔso matarafa donc n'u sera dɔgɔtɔrɔso la information bɛ d'u ma. Donc ça va permettre que les semaines qui organisent l'influence, c'est n'y k'a yira que saya den saya ani muso saya bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Voilà, hali n'a ma se ka kɛlɛ totalité la, au moins a ka se ka jigin que le taux de mortalité soit vraiment bas. Donc an bɛ o de fɔ population ye. An bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma min ye le médecin chef ani le professeur Aïdara. Donc, parce que vous avez effort avant que semaine in ka daminɛ u ye kunnafoniw di u ye DTC wele ka information d'u ma u k'u impliquer voilà an b'u fo o baara ɲuman na et puis an bɛ an ka gynécologue fo le professeur Tegete qui est le coordinateur de la semaine donc an b'a fo kosɛbɛ u ka baara in na ni hakili ɲuman ye.